Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Bamanandre. Koro bono fola. Bafoyi bamanaya. Oye kambo akashiala. Koro bamanaya fola. Kambo bamanaya fo chogo chogo darka hotea. Allah akbar. Bre. Bamanau Antri anje wengi tandore. Adandore. Halin menasila. Halin menasila. Halin menasila. Dawdoe. Itandore. Allah akbar. Yanje wengi. Yantri. O ibanga kame. Iwafo. Aywa. Onga otikandore. Otenge bamanaya. Ne apo musa. Yiri buru mame jira chuko chuko atike bamanaya. Na abseki da sara ni gifli gila de. Absa mala salam. Parce que yanni gando bamate yiri gudu. Gifli gila ibani. Ebo bolo ga sesa. Abo bolo ga. Kuna jama mesri sesa. Yanu ka donga fira mu. Aywa. O ka sore ko bro. Aywa tabarakallah. Ma boy bismillah. Yalla ngani jaraye. Nagla na kangelen fo angana ngam fam. Oiche. Bamano ko de. Ma kangelen fo. Anganga nyoma fam. Na kangelen mo fo. Kuma mi nyoma fo. Oiche. Koni ne akota ko hakli bi shori yoso. Ode ay ni kuma fora ka ba. Ni fo cho chama misa so la blay. Ni ne ko tara kuma de bike. O nama ka fo kuma fora ka ba. Beba famu ka famu ya chula. Beba nyefo ka nyefo chula. O ibta so kuma do nyefo chugu tikilinyi. Famu ya chugu tikilinyi. O koromu no misga do kuma de fona luti te koro kilinyi. O kuma fo woni ne ye koro tara ka ba. Ko hakli bi soro yosoro. Bamanandre kuma kelen bo mo famu ko ciye kan ga fo. Na ci ko ba do ko ni ciye bo fora ciye libi ke wati dol. Oiche yabi. Oiche. Mo le famu bamana yalla. Ci ko ba willa ko ciye kan ga fo. Do willa ko ciye kan ga fo jenna ko ni ciye bo fora ciye libi ke wati dol de. Oiche ciye kan ga fo. Nga chindo be aforo bi jatemine afo wati bi jatemine la akbar afo kuma bi jatemine awo la akbar andela ga misalata kando duti ga kuma la donola namu awati ni ya jatemina abe yoro chamana bi o parce ako chema se fo awati la wani funa ya fo ni kun ya fo misali kabina atigi la mo dogomani abika nyumu do fen da sigidala sikakola o yana ka nyumu do fen yana ka kere ni kere nyumu do fen wi den kere fe o kaso ikanga jate du dendo ini to be kanga mine choklena ngana fora sisa ka foko karsate andoy kabina dogomani mo bu nyukwala sikakola auto tien fo wati de naam ubedi ayo ngana sira yoro dola 600 ka ke 600 ka foko 600 nyemoya dugutiya nam o diwati sira o ni manga dama nam o wati tien fo ro de able wa fo wati de nam o nga oni enne ka baranya konna la sisa do filila o no chema fo wati abi fiya da barala de sikakola uri kama fura ko cheka nga fo nga bena foro do ko do be no able iba to foro o wati ka se ayo ni yo fo yo chen fo awa akero la able yi chenike dara ko tienu na ni fusa ekimaku awa no funa be bala uri kama nyum sa kelen ne jini ko tienu na ni fusa ekimaku misali ko do be no so no tuna furmo wona nyonche ala ka ngishi chega sigala ka foko musoni chewere bibo asigale ndo ala o nga ka kesi sa ko able kira shire iba kala ka fo musoi meni ko inke ashire be bula dalulu be bulu o me adalu de chebulo che sigale ndo muso nana fo che ni furu salad neno oye ngi magalon tigede ne magalon tigede on ngi tienfo aransi ko la tienike me tienike voilà awi foti na able bismillah
abla bi tarata ye masikale tile 16 sɔrɔ sanba 2 ni 21 fasiriba kɔnɔ sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ wa an bɛna lajɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ maaw ye walasa faamuyali dɔw ka se ka sɔrɔ ko la nka i b'a kalama k'a fɔ ko APK mun ɲɛmɔgɔsigi bɛ cɛ de yan APK mɔgɔ jumɛn bolo chambre de APK baga tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na assemblée de chambre permanente. Assemblée permanente. Ouais. Oh. Ouais. Des chambres d'agriculture quoi. Oh. Quand you gasigi be, ako kuma ko ntiale ndoko so aba. Ayiwo. Sabula dore balaka foko CNT nyimgo balaka de chebodo deme. O ngani kuna fondo soro so ngore na ka usanga foma we wasa foma ilka sura ko. Barakallah. Oko CNT nyimgo yaso kono fona nyefol do kanye. Ka foko olu tala ka mashi deme ko purpulete ka di mawma ka foko sente mamun mi sente re kono ko shara wa shara re ba wajibiya ka foko makun ni kusugu lablay sente commission loi re nyamgo ba o fanye o mimi talike nyamgo singoni alam say ayo nya foti ala bayron ni mi wala wala andina jatimne tubarkal sama do am ga foko le so we façon ka fasiri ale frate folo est ce que kuma mbal aywa foli no ka foko Muktar Wan foni ma le bulu ka jondo la wasa yele ma kuram kan do jamana politique ko ni jamana mara chugula nyefol do si mawsi na fami chugumina kasta sraklen fo do kama ko comité d'orientation stratégique o ko do o koni sigira singa wasa jamana de bela je dabska do yele mon na chugumina blandan wala ko sa kajira ka foko beruju mun kuntu nanu ufuri taraye furuba sele do kono jago o kiliko sratela ko sharia koni ajira ka fo ya fakeke amado aya sanugoni a nolo mamunu jala kilendo a kula ablandan o jamana yelma ban sratela jamana ska sin jugumna ka nyeda kurata ajira la ka foko kludo hakilla kullo yi hakilla do ka foko lu ko ni ngania do an wati me ko sisa démocratie fa ka nyeda kurata ablanda nam le républicain amadu sanugo nukalla halana hal sajira ka foko kur ko ni shara tigalo yi ajira ka foko ukalla blaka bok shara ka bulu kan to onga madobe no rewe wili ko amina sumare ale ko nyajira ka foko ale ma jeni waliyanyi wako abina akula se bogo jende kan jembuna ko no justice internationale CNDH oui commission nationale des droits de l'homme wo fana jira ka foko lu fana jigi misa na kusube ni kula trelina sabula ko amakke ka keni ko tumi chugo nuaye ko ensu no yanga kalanso sabe kalanso bam ngulike école normale supérieure ajala saka foko koni sukura do bina jo uluye kabala ko abaro wera fana no duna fa nyima fe able yandan no de kai ya to samburu cham ko apekam veut dire assemblée permanente des chambres consulaires et d'agriculture du Mali kaniche anje cham bien akundara genne flawe dans son ren ouais le reporter ala jira ka foko amadu sanugo blalen ko nam sharat la mo fe ko ajira ka foko awini sendo politique la blandan irve ko luka chebo bisonga ke Mamadou Igor Jaray ko jama benen do kan ablandan IRD sumala ka parti wa to na nyama kala tan note ay wala ko yorona ko yan doze ko chomo zeke politique no do ko stratégie ko manga ko duma do ko ni keme ka trésor arrondissement ko commissaire wele bo jenne kan procureur général fi commissaire wele Allah akbar maga chane ko gelamin be sagantama ko la 600 ka sawge péage na nyona nuye ko directeur national de route koro ko ale ko ni sendo akula wasaka seka demendo nyima ma 600 ko bi senyina bo chugumina gafa mu togo information ni mabala bi sama dana aywa information ko bala lay kuna funu chama ba kono ya jira ka foko
amada sangu nunga kiriko kunjeli ko madame Amina Sumari ko nya jira foko mawni nyanche foka bente se ke feu galon kan ablay min bi talige fanga nyama le ko ni ajira saka foko nganya do yelama mun na jamana kono bele jide ka saka sindo ala ko de kama ku ye kulu krengane sigi min be wele ko comité d'orientation stratégique. L'indépendant est Moussebe Modana. Indépendant Mauni Mamadou Akasso Masalala ni ale Albatros Énergie Mali Nyama Bayi. Oko kabi olu koni ni bara indamene. Oko Albatros Muma Delika Musaka min fora no ye sefawari milliard binani biduruni nani. Oko sefawari milliard biduruni nani ko amadi Albatros makabu ye bara damna blandan. Adere janama. Ayo ka kono ma diwluma après faire bablo le ko projet fora de ko mais ko ni ma na le ko dima à travers la monnaie coût de sa mise en exploitation à ce jour Albatros n'a jamais reçu 54 milliards de francs CFA. Ah mais il est volé daga travers la ngani ah gagné ni c'est ça voilà donc ma kere play afraka diruma olu ko kamado amaduma daga abine no gagné nakanye ni dira ba foko ba manche wala stratela ni finiti nga fo maworo mun ni mo wade men ke bawye ko lu ko ni na katunu ye kungo kuchala le man dero mo wade men ke baw katunu kuchala ya ayatollah Ali Bakar Diallo ni ali ADP Maliba den faye ajira ka foko ami gelami ko 600 Mali kono ko wasani gelenga ban ko fo mawko sorobu suma bawka bo anka jamana konna na minu ni miliyaro bu kun hakana ke korobema ka yala Kledu Fm ka yala ko de bise ke sababu ye ninga Mali soro yakubaya minu ka soro bi sinsin jamana yɛrɛ soro siraw kan ko de bise ke sababu ye ni funufunu ni mangamba min be no jama mi se bola cogo min na sabula ni ya ko mangambe mauti fen soro de sikatola l'indicateur du nouveau danka dakunya ko ni mun bala duni oko dimin ko ni jigitike ko do ablay dimin ko ani jigitike ko oko amado ya sanu ne no lablali oko akoni bela jede ba donga foko shara susura oko sisi shara miraga no loi d'entente nationale oko ni fenchema fo minu sente ya falina ina foko mabuna ni waliw ani bingani waliw chene musa siratigela ani dangarli munu misike ani jien funanka client je ka baro stratela shara stratela ulu sisindala ngako jatimna make ulu shira ni sina ko halni mante shara ko do mai kiba do ngafoko shara sosoro ablandan mabana ajira ka foko ya falin ko ni kira ngako akera furgo ni do kanye ko kan ya foti Salif Keita ni ale second don utila mamba nga watu ni ko sabe CNT kono ko ale ko ni ajira saka ale kame ka Imam Mahmoud Diko ani ajenyo ankoro M5 RFP kono na ka lu sabe ko dashi abla ni talike malini Algeria ka jengo ya bara siratigala oko badaw ka tama sefe min bora kula o kama ko ne do ko wado ni nganche zedon damile ni ale ye direction régionale de commerce et de la concurrence nyama baye Bamako ya no ajira ka foku kema ka kuluno sigi wasamba to olusa jatemino ka sugo na somu sigira anga daro dumuni feuna sugo kono o ka don ni mami ma ala fo shala no labato sugo na somu dan temanga na ko somu na ko wala ka jatemina ko sube ablandan o ko nyala sonama ko somu bi segna u chugula mimi talike kele anga kele dagala korovelana mimi secteur 1 opération Maliko ngoka mafla akulu koni fatura bamachuka wala jugudo senfe ablanda ala ko ni ko de Ousmane amina e gafa mu to wala zeko wala ulu kanseramu wajira ka foko Sheikh Mohamed Cham ni bela jere ba wule ko mamutu ale asen cheka fo yala ko chamanche fanya mo naseka ko mu ke watite mo ko laka senga uduke kaso chamanche fanya mabawa o yini ngani kelendo ko furu sabam misina sisa ko ni ko ni serango bayi
kiwara juguba do ka ɲɛsin cɛganaw ni musoganaw ma a bila an dan o ko Mali ma ɲinɛ Balamusa Keyita kɔ wulikajɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ sen na ni waati ninnu na an ka seko ni dɔnko minisiriso fɛ a siratigɛw la. Mbali Tijini o b'a kun cɛ. Ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mohamed Kamara ni ale ye adamadenya dɔnbaa ye an ka sanfɛ kalansobaw la a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Sahel kɔnɔna na sisan ko Faransi jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ a bila dan Mopti ko yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔ kɔni diminen don kosɛbɛ wa k'u ka nisɔngoya yɛrɛ jira lasira caman fɛ a bila dan ko maa dɔw fana bɛ yen nɔ minnu tɛ politikimɔgɔw ye nka ko n'anw sen don kosɛbɛ politiki la fasiriba kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko o tigilamɔgɔw yɛrɛ fana ko olu jɔyɔrɔ bɛ se ka jumɛn ye ɲɛfɔli dɔw kɛlen don a ko kan Mali tribune kɔnɔ sɔgɔmada kunnafoni teliw ye nin y'a bila ye. Naam a ye nin bamanan bɛ n na kuma fitinin de fɔ ye bi an ka maliyɛn t'u faso bɔ ni tuguni kunu wula fɛ ne taatɔ dugu kɔnɔ ne dɛmɛ ne drapeau jigi ma place de l'indépendance la drapeau bɛ jigi ni ɲɛbala mɔgɔw bɛ taa ka segin maa si tɛ jɔ sɔrɔdasiw bɛ kileron fiyɛ o ye drapeau sama ka jigi mɔgɔw b'u ka taa ni segin la hali t'a dɔn ne fiɲɛw la drapeau fɔlɔfɔlɔ ni drapeau bɛ jigi mɔgɔw bɛɛ bɛ jɔ tɛk k'u filɛ drapeau ma i b'a fɔ yiri fo drapeau bɛ jigi ta ka segin ten ni drapeau jiginna ni sɔrɔdasiw y'a meleke k'a plier k'a ta waati min na mɔgɔw bɛ tɛmɛ mais kunu ne y'a ye mɔgɔw de bɛ taa ka segin la sɔrɔdasiw bɛ drapeau jigi la hali t'u filɛ. O filiba ye dɛ o filiba don filijuguba parce que i b'a dɔn mɔgɔw kɛlen don ka jamana ko kɛ sɔrɔdasiw ni jamana ɲɛmɔgɔw ye jamana t'olu ye a bila ye olu ye ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ jɔyɔrɔ dɔw la nka an yɛrɛ fana bɛ jɔyɔrɔ dɔw la an bɛ ka ɲinɛ an jɔyɔrɔ de kɔ jamana bonyali o ye bɛɛ kungo de ye o tɛ sɔrɔdasi ko ye o tɛ président ko ye o tɛ ministre ko ye jamana jɔnɲɔ bonyali o ye jamana bonyani de ye n'a hakilila rɔ an man k'a fɔ ko ne tɛ sɔrɔdasi ye ne kan ka ne man ka jɔ ka drapeau bonya a bila o ye filiba ye n'a hakilila an ka segin an kɔ an ka faso kanu wale dɔw bɛ yen an kana olu bila démocratie ye tiɲɛ dɛ nka an kana fɛn dɔw bila a bila ye. mais ne y'a fɔ mun na ko parce que mɔgɔw tɛ drapeau dɔn u tɛ drapeau kɔrɔ dɔn u t'a nafa dɔn i b'a sɔrɔ o de tuma mɔgɔw dɔn mɔgɔw yɛrɛ de mɔgɔw tɛ faso la tuguni parce que fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ école la waati min na n'an taara somɔgɔw o somɔgɔw fait la montée de couleur o fana tɛ kɛ école la tuguni somɔgɔw o somɔgɔ n'an taara on fait la montée de couleur élèves bɛɛ bɛ na cercle kori drapeau bɛ yɛlɛ ni drapeau sera la couleur bɛ sonné bɛɛ bɛ don classe la sisan drapeau yɛrɛ ni y'a siri école la a tɛ jigin fo lisan san b'a gosi tile b'a a couleur yɛrɛ bɔ a la maa si t'a jigin maa si t'a bɔ alors que fɔlɔfɔlɔ an b'a yɛrɛ sɔgɔmada fɛ an b'a jigin u la don o don. a kun kɛ ten. donc o yɛrɛ daminɛ. i bɛ émission fana da depuis premier na i bɛ se a la. awɔ n'an ma se o la ne ye mun ye kun o kɔni bon ne ni Bakari b'u tɛmɛ drapeau b'u jigin hali t'u jɔ. an ko faso mɔgɔ tɛ mɔgɔ fa hali ni de ye faso taamasiyɛn de. awɔ. bon kun ne y'o ye. moi donc voilà u b'a fɔ maliyɛn filɛ nin. faso taamasiyɛn fɔlɔ kɔni ye drapeau ye. drapeau ye. voilà donc ne y'o de kun tun b'a fɛ k'o de fɔ dɔrɔn bi. donc mɔgɔw k'a lajɛ drapeau ni bonya ka kan ni sɔrɔdasiw bɛ drapeau jigin place de l'indépendance la circulation kan ka jɔ o waati kunkurunin na ni drapeau jiginna ka ban n'i y'a ta ka sira minɛ mɔgɔw bɛ taa mais kun mɔgɔw bɛ tɛmɛ hali mɔgɔw tɛ sɔrɔdasiw la. kalanko ɲɛmɔgɔw fana ka jateminɛ ka segin kɔrɔlen dɔw ma kalanso kɔnɔ an y'a fɔ ten drapeau yɛlɛ u ka segin a ma. ayiwa n'u ma segin a ma denmisɛnninw tɛ fɛn caman faamu dɛ. a se ka t'o la. awɔ. n b'a fɔ i Tarawele. ala k'an bɛ don wɛrɛ.